Aksibila malaktiga don kibaru keneka biye tene December kalo tile woro anga foli be aw bela jele kabini aw sigaro la bi kibara mun mambulo ga dokulo kan odo o de ga fo chama chafanga mo ko ni kile sabata ci blage mali fanta an nani bela jele ngon kibara mun sera mo konya la wula ida na ga fo ko juma do mi December kalo kile sabata kono la yi ko banyagara logo jolo do ko kundo kumbe kata uga chila ko majugu do nana biu ka ni ku bela jele mbone unila aywa akira ga fo ko ni bamagachi wali kon maso do refe ko de ga fo ko manfatiku do ye sugu jola do la jo tumam na wen sugu jola non kon na jo ko e mobili bullay ko ni faka folo ko ka soro ga mobili datuguni kono mo ye ko ka taru mobili bela jelena ka o kon jini aywa ko se fa ira ga fo ma bisaba ale ni kelen ko ni bonyo ko ni fatura oron bela mata ani kelen mon be no uru jogina ko sobere aywa am wakati na ko bi ko ma kon taro ma jugu mi en waliya ko ni ke mi ele gouvernement ale kon boraka ko kile sabata sibla ko meke ni ma ko fole ni aywa ama ida ka fa ko ni tasibla ngon dam na mi karido mi December kalo kile duru ko ni kon nay o be kunche mi shini o kon be kunche ola ere parti politique chamai ulu fana ida ka fa ko ulu ni so go yale ndo ko sobere ni wale ina wa ministre mo fana sebe bo ka ida ka fa ko ulu ko ni du su ka sele ndo ko sobere ni fera bela jele ngone ngake mamun kera sawi ka ni wale ya cheju ngon ke wala sa ubela singa mineto gamina alibi ni sebe ngiri ngono la gouvernement ma ko ya ida ka fo ko ulu ko be ka fera bela jele ke wala sani manjugu nu be se ka mineto gomi ko sabla ko amedom na ko bi ko fentu ko ni bone be ni roina wala sa ubeka seka seka ke kan ni manjugu nu ko ni bela jele mine aywa o tamini ga be kibara wala mamlu ko dokulu ka o diga fo anso go wa ida ka fo ko tama mobili do ko ni kasara ko ni ke aywa kibara mun sera mo kunya la ula ida nga fo ko arabado mi December kalo kile folo kono na aida ka fo ko estama mobili do ko ni kasara ko ni ke Niger ale ni Mali ko ni chelala kelengala la ansungo ko ni fafe aywa aida ka fo ko ni kasara ina ko ma ko ni mabuna anina ko nga ko ma woro ko ni be no ulu jogina o ma woro la aida ka fo ko kele hon tabe ko o jogina ko sobere ko utara nu ye kenya so ko ni aywa aida ka fo ko en sira ka kasara ira ko te do re ko de ka fo ko mami ko ni kumeka ni tama mobili ko ni buli pa ale ko ni kumeka ni tama mobili buli ko sobere ko ori kera sababu ye ka ni sira ka kasara ko ni ke aywa o tamene ga boy alibi o sira kele ko ni ka ayira ka fo ko tama mobili fla ko ni be no ko ulu ko ni segina uko ko ba sabu ke majugu ko ni nya sira yayi aywa alibi amayira ka fo ansogo ale ko ni sira ko na ko tama ko ni mano aka kasabu ke majugu ko ni ga baka le challenge do yero ko folen hon aywa o tamene ga be ke bara wala mablu ga do pluga o de ga fo banyagara du hono ko yendugula do hono lendo so malena ko banu songo yaida aywa kibara mun sera mo konya la wula ida na ka fo ko so malena mi December kalo kile woro banyagara ale la lamini bela jele mo ko no lendo ko kwa organisation yaida aywa yaida ka fo ko ulu ko ni ga ni wuli ko nte do re ko de ga fo ko mi faso ka baraka yero fenfe be banyagara ani kenere ye baraka yero munu be ani kenyaso fenfe be no ani ekalanso ko ku bela jelen datugo ni ama fo na sara kana désobéissance civile ko barate ke ni yero nuna ko fo wata fo la kana ko signa uluga yero la ko sabla ulu dusu ka selo ko sobere ko ka sawu ke mi juma temeni bingani wale mi tala kanya si ulu kere fe dugu do ko ni ma ni ma bisaba ale ni ko ni faturo ola ko ulu dusu ka selo o waliala ko mi anga jamana nyamo ye ka fereke ka lagana la sigi ulu ko ni ka yoro la ko sabula ko anga jamana sariya bulu ba ida ka fo mama be Mali konna la ko nyamo kan ga ulu bulu la fen anu yere la kana ko ni ya tagala je ko o te ka ke ulu ka sigida la o de kumna ulu ko ni bora ko ko ga ni songo ya ira ko ni lagana ko ni masigi ulu ko ni sigida la no e banyagana ale na lamini mi faso ka baraka yoro fefe be no ani kenaya so ni kala so fefe be no ko o ulu shiti na daele fo lagana ko ni ga sigi ulu ka yoro konna aywa kibara kunchela kibara wara mamlu ga dokluga odiga fo bi ko mi ka Dr Umar Marigu ale ko ni wolele ndo ko jilni sanfe aywa kibara mun sera ma wula ira na ka fo ko so madena ambe wakati mina ko bi Dr Umar Marigu ni ale ye parti politique sadi ko ni nyamo ko ale ko ni wolele do ka on jonjo ko ma ira na ka fa a wolele do ko mina ga seka seka lu ko be sina ni mi mbora la anu dokluga ndo nanata aywa ambali ma ni le ko ni anga bi kuna funu yo ga dokluga oni che ako kuluma jola akwambe dunana